lakana o koni misika nya jamana kono o togomuna ba ko eko akada jigi waro ko abi nafa malidum an ngara sutuluye munye bamanchu abi nafa olukara kle bi ko yeli ko abi ka doni mo an shila sanga ni wati bala jilena ko sabuka munye an lakana banu ni fatika ba ko ni wati na ko an lakana banu cha mane kelema ka bulika tu udugo munye kelengala la munye kolonel la kawye kelema ka bulika tu udugo munye biro o konala foto ko retala ni ndia foto ko fu itala awo na karkari parce que bako ako dumi na eka fo komi lakana banu no be kolonel ko fo fe bela jelene chira ka duma munye jamana vice président obu ubolo no boda mi santé obu bolo ministre de la décentralisation obu bolo munye défense obu bolo wa o madame droma ko o klala ka al gouvernorat bela jelene tanu ko o jasoko bela jelene du ukama ngorlala munye ala nga jamana chakaro baw munye kolonel utaru chongo ni yoro bela jelena fatika bako voilà, où est le problème? Problème bemi? Problème bemi. Problème teo. Awa problème teo ngata. Ayi, oro koteo. Me faga minfo. Kolonel nun kala ngatu sigi biro kona. Dogotoro ye Mali fam beke dogotoro so yo. Uya nyema beke dogotoro yo. Tara beke la logol metru yo. Amma ko be mina. Mali jole ngato corporation abana akan nan sengor la chea abana aye ngata namtao no fina mo nameta surasiyo nameta abekara lavgardu yo amma ko be Mali jokli na nyumandila nameta uya ntoro amiseu fatika bako akokibe na eka foko no wati laba nuna ko mi bingali ko ni ko anyonyale no kosobe mi lakana balia anyonyale no mi sika soko fe segu kaye kibe na eka foko lakana balia ko anyonyale no nyiro no kosobe ko sabuga sanga ni wati bala dilena munye katire ni ya jate mene ko kambele bele menango mako kansunjata keita munye bamanchu ubeta bingali taka yoro sekere yoro mire ne ani kansunjata keita ko amma jambuwa shila yo muguso ere manja nyona akoye kala jeke ko ni mesega famia toji ni akli bala wati temono ala mame munye bamanchu ye utra daga blenga to osigi munye anga janan poso menne gala ko fe o kala so o kala munye marse kala kle muga ane kononto bamantu ukun armele no kosobe munye negala ni dunya jete mine o de bamako chera atete munye kilometric bi oro o kam patike bako o wati kle nasa ibe na ka fa ko munye alam sado no bena mekalo kle woro ma sam bafla ane sam muga ani kle ko munye ozo foro yi mamun be no luka bara bene no munyo kungo kona naw fokata fara yiru ne bagonga olu nin kishili kama amunye oro mun flen ye kita ko fe nana kenye ba akaja bamanchu kono utara daga kono able olu ozoforo dala agara chawe mu ozoforo mafla olu nin tura wa kelen fena o banana kelen duru do fiala patike bako ana wati mna kom sisa kabdi wo ko chama kera koy ko mi yaje temena kalaje bamako ne kita sira atango shikenya ba ibe na ka foko mi bamanchu kono ku kelema ka tu nyagare dai ku tita utite machi fatika bako munye egira dumbiya aduna ira ka foko wakati temono na ayira la ka fola kana bawo nyina ko aka feren dabali bala jilenke ko sobuge munye bamanchu wi ubetu kono nam na tu kono nam nangwa mako bawle ni yale jetemna kala je mogolo fantana banta mimbe mumbe bawle alete kaisira la wa be na ka foko bamanchu ku dalemo o konala uteta ko uta machi wati kale na sako ministre mbe na le ministre de la sécurité et de la protection civile mon colonel Modibo Kone ale kono mi ka yala dugu konala ninga police la ka onunko olu trabasu ododa akana te bugule sura minelila awo anyana tromoyoni awo Tromaya woni fikasa aramuni surala la ministry be fambe wa yaklite saura la ababela abo dola o kuma bete ikle ode daga dila nunun kleni mango ko yona tobe ke ko nunun kleni o so fala yo andiga o mena la ko jugu fatra ba ko ministre ko mbika ko wala mke o kan ko sobe akle nen kan da ka don ka foko malido mo ko be femuna o de lakana yere abiseka domuye bamako o kona la to muna o so ga muye banduwi kilometri damaro yoni bamako che mates noko matiseka da o so ga koko agelen no foka foko agelen no fatra ba ko muye igra dumiye akona mbarai ko muye moti am fine moti am fam ko na ma nyini ma fe bi ko akata feren dabalike na masegata akakije kato osigi munye moti am fam fe ministre no ye colonel Modibo Kone aka feren dabalike munye akakije akato osigi munye bawle o furo kunala anaga sababiye me lakana balia ninga dankare ola ojeledu fasirka bako ko sabaga ni ya determina kalaje ku ko misali takoy ni munye marshal du Tchad no Idriss Itno Déby munye Idriss Itno Déby
bi ale kɔni sara mun ye kɛlɛkɛyɔrɔ la a denkɛ b'a nɔ la a denkɛ o nana a nɔ la Fatirikeba ko o waati kelen na samu ye Tchadikaw ye olu kɔni kelen bɛ ka daga ni ka wuli ka to caw ko min ye k'u ka bamanci yɛrɛ maa 100 ani maa 50 y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni k'u minɛ k'u bɛɛ lajɛlen enfermer wali u ka kuntigi fɛnɛ k'u ye nin bɛɛ lajɛlen k'u enfermer Fatirikeba ko o de la min y'an ka lakanabaliya aw sigilen ma mun de la a kan ka wuli ka jɔ kɛ joona ka don tu kɔnɔnaw la bamanci bɛ fan o fan. Or pourtant les mêmes causes en produisent les mêmes effets. Fatirikeba kɔni ko nin waati na sa ko mun ye lakanabaliya Bamakɔ yɛrɛ kɛrɛfɛ dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko a ɲɔɲalen don kosɛbɛ ko maa mun bɛ yen bi n'o de ye ministre Modibo Kɔnɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ maaw ni bɛ se ka kisi cogo min na Bamakɔ n'a nɔngɔn dugu bɛɛ lajɛlen na Fatiri dɔ sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ indicateur du niveau kɔnɔ i kɛra Dunbiya ale kɛlɛmikalatigi ye i bonya a b'a la. Bakar Kɔrɔ bɛtɛ lobe Afrique ne bota farafinna sɔgɔma joona joona ni ye n tigɛ don mi bɔ ni o de ye min ye Yakuba Dawe nin y'a ka sɛbɛn de ye Yaku kumara a ko an bɛ donni minɛ ko bi min kɔni ye an ka jamana ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ka ɲɛmaaw n'o y'an marabaaw ye u kɛn bɛ ka fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min bɛ kɛ sababu ye don na nataw la Bakar Kɔrɔ bɛtɛ fɛn min ye jamana bayɛlɛma kofɔlenw ye an bɛɛ sigi bɛ k'o mun kɔnɔ elɛn ni baara ninnu bɛ se ka boloda cogo min Fatisɛnba a ko ne nin wulikajɔ in ta ka lajɛ fan dɔ kɔni fɛ ko belebele de don min na kɛ sɛbɛkoba ye nka n'i y'a lajɛ fan wɛrɛ fɛ an bɛ donni minɛ ko bi jamana kɔnɔdenw kɔni sɛgɛnna sa an tɔɔrɔ la an ɲanina sabula Fatisɛnba a ko ala ye diɲɛ don o da min kɔni ye ɲɛmaalakaw ye u bɛ labɛnw dɔw kɔni sabati n'a bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni hakilisigi o bɛ na an bɛɛ kelen na hakili la nka taali ɲɛfɛ Bakari a bɛ kɛ i b'a fɔ foyi den kelen kuma boloda Fatisɛnba a ko o de la n'an kɔni hakili b'a la kosɛbɛ na min ye an ka minisiri ɲɛmaa ye n'o ye fulakɛ fama ye Mɔkutari Wani a ye baara belebele dɔ kɔni nun don min bɛ kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye a bɛ fɔ kulu kɔfɛlen min yɛrɛ ma ko comité d'orientation stratégique COS n'o ye hakilijabɔ wali ye ɲininka bayɛlɛma kulu ye o min sigira sen kan Fatisɛnba a ko ne nin kulu in da ka lajɛ nin kɔni ye kulu jɔlenba de ye anw ka jamana kɔnɔna la sabula a bɛ kɛ kulu de ye kulu min kɔni min y'a ta ka lajɛ min kɔni politimaaw ye olu yɛrɛw b'a kɔnɔ o tɛmɛlen kɔfɛ min kɔni anw yɛrɛw ka tɔnba ye n'o ye jamana kɔnɔdenw ka fokantulu ye tɔnba ye n'o ye société civile o fana b'a kɔnɔ o tɛmɛlen kɔfɛ monde universitaire sanfɛ kalanso kalanbaw olu fana b'a kɔnɔ o tɛmɛlen kɔfɛ min ye an yɛrɛw yɛrɛ kibaruya dilaw ye an fana ka maa b'a kɔnɔ la presse Fatisɛnba a ko ne nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen ta ka lajɛ nin kuluba in kɔni a ka gɛlɛn yɛlɛmaden ka boloda nin kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye ko jamana kɔnɔdenw kɔlɔlɔ bɛ taa yala ɲɛfɛ sabula n'i y'a ta ka lajɛ en terme de représentation a bɛ komi jamana kɔnɔden fanba bɛɛ kɛn bɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ nin hakilijabɔkulu in kɔnɔna la e ta ye mun ye ayi non tu m'expliques ayi u ka kɔsi n bɛna mun f'i ɲɛna jamana kɔnɔden fanba ma taa ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la dɛ a sigi ni bi cɛ e ma ko conseil islamique mɔgɔw wuli olu b'a kɔnɔ ils ont été omis u t'a kɔnɔ mun ye jagokɛlaw ye awɔ olu ko k'u t'a kɔnɔ c'est pas possible u t'a kɔnɔ dɛ non au regard actuel u t'a la o wa ya n'a kɛ ɲinɛnkɛ m'olu kɔ bon o dun man ka ɲini kɔ dɛ bon nin cogo in kɔni na i ka kuma 12 don ɲinɛ man ka k'u kɔ olu bɛ kɔfɛ don o sababu kɛ n'a gɛlɛyara aw de bɛ s'u ma ye awɔ n'a bɛ nin cogo la a y'u wele fana ka n'u da don a la an ka fɛn dɔ fana bɛ fila yɔrɔ tɔrɔ a tɛ misi wɛrɛ ci kun bɔ dɛ o ma n'i ye ninnu to yen n'i ye misi ŋɛmɛ t'a yɛrɛ ma a tɛ sarakati bɔ koyi n b'o dɔn sa o nka a n'a kɛ taali ɲɛfɛ bayɛlɛma wɛrɛw bɛ don a la k'a ko ten n'o ye min fɔ kɔni an kana ɲɔgɔn musalaka nin ye majɛ belebele de ye a ti ɲɛ mun kɔni bɛ kɔsi in jɛ kosɛbɛ Fatisɛnba a ko o de la an kɔni bɛ donni minɛ ko bi i b'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na nin yɛlɛmali ko min kɔni fɔlen filɛ nin maliden bɛɛ fara bɛ ɲɔgɔn kan ka sigi ka nin de kɔnɔ kosɛbɛ nka don jumɛn de don waati jumɛn de don wa yɛlɛmali baaraw bɛna boloda mun ni mun de kan nin bɛɛ y'a damana kamanagan ɲininkaliw de ye maliden bɛɛ kelen kɛn bɛ ka min kɛ a yɛrɛ la Fatisɛnba a ko o tɛmɛlen kɔfɛ yɔrɔ dɔ kɔni bɛɛ an kana ɲɔgɔn musalaka labɛn kɔni ma boloda zen na yɛlɛmali ko bida ku kan politique sira wali jamana yɛrɛ guloman sira an kana ɲɔgɔn musalaka bɛn kɔni ma kɛ min kan sɔn ka ko ma baara ka boloda o cogo la ɲɔnɛ a caman bɛ yen bɛn bɛ kɛ min kan sɔn bɛ kɛ min ma o dugusɛjɛ bɛɛ o ko wali o sɛbɛnfura
ba kartoro bete ni ninga ubu monton ko da kreda fe o kuma o be ninga ke so we so mi ngone am do mi ko be mi ngone mali dewe ne ko ni share mbi boloda bebi Claudine Jafe nga na manyana bo ma shiti dala ni ngone sebe anye mi nzalo ko bogave so mina lobo farafina so mada juna obo afrique mi yakuba dawe ale ka sebenindo ukabi bolila yakuba daw foli obetani ka segere muye tunga sidibe ni wati na ame foli tani ka segere suraka muso anya kalfa lere ma muye maniga muso ni ko di e malba muma joli da agoto ni mu suraka muso ko ni mu maniga muso ko de kera agoto ni mais Emmanuel Dagwe ame fulta ni ka afna segere momo albi kuna foni ame tanaye independent ne be mbolo do me bona ite chaw independent ni mbora naye mamu kumale ndo akono odi independent election mawye ya ira ka foko ma ame do mina ko siri 7 jekulu kodi mamu be no de sueli bube maiga SBM le tigre aka ja ko kunu ko ni kwa ye panguru taninga ti chun chaw jara mangala tarayi nyoro ka ofi nyoro no odun ko fura ma kelen PDB mawa be jigumuna nyoro bu shakna hamada maula odenga mumbe nanga mako buya haidara aka jako muye sumala bube maiga ye akoni tari nyada munye shirifika ngakunu gabako akoko muye sumala bube maiga ye ibina eka foko ni wulika joko ni chama ne bafe ni watina inafo la dala kula abedeliga munke watu konna abesika semu ikona ko ninga ta anga jamana mabau katu usegere la danindo gabako ni la dade ya buluku akoko tenendo no bena mekalo klitama akosika fota la klefona to dum ko fe amunye sumele bube maiga ye ayaka panguru konta atara chumunye nyoro o panguru jikin kanala mamu iratara abismillah o kunye munye nyoro shirifika erano biya haidara ye odenga mirabe nanga mako mula Idrissa haidara o retara munye SBM ka abismillah bako akuibe na eka fo ni cheba fla munye buye haidara foko ta fra munye SBM ka ningo ni nywanye kuma chama ko ni obora akonala ko kuma munye jamana yere abeta bolo muna yo kuma chama fo okonala bako jamana yere bega bolo tuko muna ane feren dabale mun kan ke jamana yam saka boni gala ko na tuko muna munye SBM ani sheriff ke yu dado ni bala jelena ninga anyefo fasirga bako ako jatemna lekala chama ya jatemna kafo ako ni wati laban nuna ko munye SBM no be sumele bubwe maiga no ba aleko fo abole mfla ki sembi kono kono ninga tanyoro ko fe eko ko atina ga sababu ye be malamu kundu kunjalo no ani sheriff ke atina ga sababu ye niko obawa ni wali to mi ko abesigi basika ko ntala ko kuno ko munye sumele bubwe maiga munye SBM munye jaramangana le tegra asika fotala yaka panguru konta kuno atuna munye nyoro ka fe munye ani sheriff ke shagna amala munye buye waliu abana munye buya dara ani SBM we nyaye kun abana fasike ba ko ni yaira ka fo sika ko ntala nga sikina ka fo ko nyaye ngonu ko nala naga sawo be me bembala mu ngene ni ga de la son que peut-on retenir de cette entrevue ay wa ma sikika ko la jedi na ko fale namuna abana suno kunu banguru ko nchunai nyana ama sikika la je comme sherifu ye mawye wewe olu ne ma chamanga yeta otikele olu so rojani koswe c'est des visionnaires voilà olu ba yiro chani ama sikika la ja ko tobna labantu ko muna patro ko ndo so madana anya sama ka ba mu independent kono fasere suruman do nyama ibunya abala bakar zoro bete akadwa odebi jeche abe jeche ne l'indépendant nebota ukodi menye Abdoulaye Jara ade ne nyaka sebende ade kodi akoni njogo ne la nanzarakana pour galvaniser ses troupes dans la lutte antiterroriste le nouveau chef de l'État tchadien général Mahamat Idriss Déby dans la zone des 3 frontières anana yewa abe awo kuma yodi Mahamati Mahamat Idriss Mahamat Idriss Déby angata bakar toro bete fasi samba ayeni ne fasri nanzarakana akudi ako amedoni mine ko be jango mengone kulu keleke dewi ningura ko ni miseka fiewula chukomina keleke de mun karena la mun gabar lolu nyeshiledo ni damise kuna kun aka jafimi farafina chenchen fu ngiraja damisika sige ala chukome ni ngo inda ka laje femi ngone kunun tenendo ndemele mekalo kletan sandomele ngo fole no general Mahamat Idriss Déby ala mayna la ka bala no Idriss Déby itnoe o fatulengo adenga jole mi ngoni be no Mahamadi ayi ni ya jole ko ka farne fayere ba foko ne ra jole fleni abada ibi jwala abada ngana yitu
ko ka farni fanye koyi ko ka farni fanye de suna il n'est pas robuste ay abe akilla ko ma jole ba de doa ma jole ba non quel est le kungol ebe fega mon fo aka tan 35 clous qu'est-ce que tu veux faire savoir ay me foka fiena drone awo o chi che ko le abana nyo ni i bonsi sa ngata bimato yarila ngata me fo sembai akodi ako ni nyo nege ni ngoni ma dongele dila bama tartaro bete bima bla oni koroti kele ni mamadi Idriss Déby fe mi ngone ke ngedon sebla a fatwa e ko dona na tawla ninta ako mi ngone samba fla anitani sabai 2013 ninta ka laje fe mi ngone chadiewe a keleke dem ba flani kemenani eni ngame akara onga chenjem fuaka akara ba kartoro bete e te mingala mangi nyininga ba flani nitani saba mfle ko wuli ka jom ko fe a sebe ko jogina jogini cheve a fa min fala khayne lebo don ako galla kun awoke jamana kun tigi mba demla kana o bana lengo ko allo kun sara e ka kai angana nyonega o mamancha wali kale o mamancha boloma farakele o wati de la ango général be climatisation ngoro o be kuma wore aw mun kan ta plan de guerre kata bo aw be climatisation ngoro o be kuma wore kono boyana sa so be dun le kumum be dun tu sais ka bolibli ça n'engage que toi Allah ça n'engage que toi siramine mon frère et on zoro bara o le daga dila mais fodi sembai ako no musalaga amiduni mine ko be tiens la abe ma hakli sebe korosigi sabula nya fi na jugona mi ngone kunu ngotene me kalo kleta 2021 mi ngone keleke kulu ma bakele ani keme flanyo na buyongwe abe chadi jamana keleke la deunde abe keleke laude fodi semba ako nya takalaje femi ngone jamana anga chenjem fuga duru nunu farafina jamana chenjem fuga duru nunu a dansigi saba min be aboro mina abe foro mina mako zone de 3 frontières bakar taro bete amidun min ko be ni o yoro ko fole nunu ntaka laje a min woni ni ngamele ngo fole a chune kunungo waye konsingli abana kangar madan gere aya do ayo de chari abana ni ngale ke de nunu aya klito yana aya ya yoro shwa ni wati nga sorona ni nga sorona aya labe on sabati akana yer la nyina ko ona nyona damanda ayo de fuye ko beki ya klitu yer la sabula ni ngone kele de mi ngoni na mabandomi ma konde bulojigi e kuma infama ako atita ko fe atita nyefe aka choroba senkun dame yorom na la mainala abi do faro deka e kuma infama bereke o deka san fagwe fazishamba ako o dela akilla digila amidul mine ko be minya anyuruka wole masiki tabawi les femmes forces armées maliennes amidul mine ko be mi ngoni kungolon do ye uni bamanchi ma ukareme nyona o kungolon blanc franjian sabula ya fo chuko mine ka gafe kono mi ngone bamanchi mawe o keme ku nya den dani yoro kelnge na imbela e kuma invama minye dina gure e ube o moti mara ndi o temele ngofe bolu kesi mondoro douanza e dameni wodi mbela wa be choroba nogole ninga maudi be fambe de fe ne moti mara ko ni naje fambe abe choroba nogole ninga maudi be fambe fe koron fela inde sarindu na ka mawi fasi shamba ako o kuma amidun mine go be ka damne malla ka ta gushi fo Mauritanie Niger ni ninga fo Burkina Faso ona nyona damanda min ngone bamanji mawi o bugu meni kungoda num be klingin na kunala o kuma min ngone andeme ba jekului no e force bakane anita ko bana nyona we o keme kala bon sabati menaka yare chenjem fuga yare kan mimi sage sobi balaminin chaman de ka boloda Niger bolo inga abana ngone sabe anye mi nzalo ka boga vezo mina abi fo ode mako lende pana Abdoulaye Jara ade ale ka semenindo o kabi bolila ade fole obetani ka asegere ni wati na sami bela dele fu ngamu musanga ni wati bela dele na anti hina ka fo ni ya me ko adamade ayen de me ka nga wara kunchi ibita soro akunyamfa obi iyere bulu sanga ni wati bela dele na anga jelati ba munu ba onfe no e general nunye a mun kan plan de guerre ka bo o man te singa ba fo kuyi a mun kan plan de guerre bo au climatisation jara awi atinya ko mumu general kelen femme jamana ko na ibita soro ube munta kalo kono u ka fen mun pirimu na a fe kirigara nun bela jele falan nyonka adogomane 5 millions. Mais ça c'est un fait notoire. Mais avec dit au ma fait le kama. Ça c'est un fait notoire. Quel tuna jamana kan avec dit au ma de kama ka feren dabalike jamana be se ka bo abulu tukumna. Anwa chamanche kelen damne ni sisanche.
Perempéreni ça ay ma fam ça kuma majigi bain ne be fega mun fi na ama chama che kelen dam ne sanche e journal jumeni meko mun bi chama che kelena nenen dejo kuma kan gamon bolen ko fe hein gamon bi gamon ko ni we wati kay gamali la journal jul bien Idrissi bon toi là hein, quel est ton problème? Là maintenant, qu'est-ce que tu leur proposes en termes de solution? Et quelle solution pour qu'on puisse gagner du temps? Et quelle solution ils se retirent calmement de leur fauteuil bureautique. Espérance Batoula. Espérance du Mboula. Oui. Ça c'est avéré. Espérance tout là. C'est vrai. Je n'allais vous faire un plan de guerre pour dire nous n'avons fait obétail en fait. Nous n'avons fait obétail nous n'avons obétail en fait. Oh l'autre dans les mecs à Demson Blacata. Ah bon, certainement avait piloté depuis le bureau. Non, pilotage du bureau qu'on a là tout la bleu. Bah non. Pilotage du bureau qu'on a là. En haut blassa, en a trenganake. En tout cas, vraiment, l'heure est grave. L'heure est déjà très grave. Jadis, c'est un Mali qui constituait un îlot de stabilité. Se retrouve aujourd'hui en guerre. À travers toutes les formes. Combien de généraux? En tous sens. Tiens, là, c'est inquiétant. Angana nyom salaka abe ma jadi kuma fo chogo bakari o debi kuma nye mena mu vie ma fo chogo o deba che mena mu vie na anga fama yo andege kodorila na ya fo tuguninga ka anugu ka daw nyokoro o da blu kuna ko iba fo ka jugare ne o fie na ko ko na ketugo manya fo tugu tinye awkoni abana o jeliru arazo Noura Fm bi ko nonto anenani tomi muduru duru naga duru sura 76 33 43 03 anyo de fongo wati ko na abe bolla no fe o sabu ka munye shini amunye mishi chama ko no odara ko o blajo la kaba mona na noy ikani soko ko ite ta dondoni bonga ko abator ko to kelen vlene zanin kelengele soko ko ite tane dondoni mon frère, il y a des viandes prohibées. T'as donné. Ni ma t'a donné. Ama toke quoi. Est-ce que je suis noir? Hein? Et quand t'as donné ça? Ni wati na ne afanya maina ayesuko do dunkunu suntikala asuko la no fait. Viande prohibée me circulation ça c'est même un contrat. Marché do dano. Ayesuko do dunkunu. Soko tolile. Nyama. Fali soko bala wulu soko bala. So ale nyame soko. Nyama mu. Abeto lile me circulation. Nyama mu do. Nyama jumendo. C'est pas d'abord que tu vas manger ton piba. Nyama e suntika ka kunu ne soko do e debo kera ma lafia. Benga beni zora. Debo ga. Ko kwa nyama. Alaka nyaka dama. Chendo koi. Chendo koi. Mbora kala bo. Soko suntika ne soko e. Adon fora ki soko bla. Me wati na adaleno. Kurukuru la. Ni nteng mere. Alaka nyaka dama. Momo le confident ne ba leta te chao. Mamu kubalo na kono ode Dauda Zeda Kane. Dauda Zeda Kane ina fo ambora ka nda do muye tu jugu ba mon fle ne bawle kona la. A Dauda Zeda Kone ayira ka fo ko ni yoroyi. Ni tu kono nai. A ko ne yoroyi ko muye lakana balia. Wa nyonya lundo kosoro koi. O sabu ka yorode do sanga ni wati bala dele na ko muye mamu no metaka ma konike. Ka bo katini ka tu ira soro kita. Olu beta binjango no sanga ni wati bala dele na. Ni bandu ko ja o kona la. Fatere ba ko akoko sanchiama den chama ni yeniye wati munasanne angela selifitini na keranga la mu ta sili ba fenema fo ka ta se muye sanyele maselima no be 30 no ko kofo ako bingali wale ko anyobi nyeni yero ko fole nuna ko o sabe ke kabon negala aninga ti negala idu ajete mena ka fo ale ko ni yemunye kati o dugu labani mi sori bugu ale kita o dugu folaye fatrika ba ko akoko munye afrika lo kle mugani sheki amunye bamanchu ye o ko interasira kata adam maonye ko utrasira da maonye mobili munumbe nube mauta ninga tu blo taro la fo kata se mamu be nu reka mawulu bulo nango mako voiture personnelle utrasira da nimbela jelenye mamu kunkele meki kunda munye kita yamfa munye bamanchu ye bandu ko len dew
Trasira koni da mawye fatika ba ko sando la kamena e ka fo ko saya koni ko o mabala ko ka ko nyinanta asika fo tala ko saya koni ko ayira la de fatika ba ko ko wati munasa ko mu bani ni ye sira da mobile batu ni e fo ka fana mobile mangan tuku ka akala so be ne mafla o koni ni tura ola fatika ba ko wati munasa mu bani ni ko ni o nga jugu ka kata o wati la sa ko makele ra fana me ba manu chela makele ra me mu passager chela ale ra banana ko so e ko ale da tala mama ke c'est tout c'est fini wa o sabuke e munte ke ale o de ke ale de dugu munno e kasaro kaye kasaro ale be kita mara o fe atere ba ko akoni ya jete na kala jani che ko fole na ale kasaro kaye wati munasa mu banu ko ni ya atake man ko ni ka ke abina fo ale fana yido maka do ya la ko wati kele nasa ale dale wonto e kalsa ni ye wa e ala ngana ke oro ni benga che yo shawro ni bo ka kudugo flaka ale la ale nyingena kono o karabara ale mo wada ale ro makui ma kelen fana kuma ale kerefe ni bal perdi o tara bi o kam ba ko ame domina na fo bi ni ba manchu ko ni tu ko naina bawle ata go je fo kita ko mu dabe mawye mo ko ni ko atuye manchu yo che chama ni ko ni ko daw disika mu ni mobile ko na ni ka bela dire fuye mo wadi feme ba akona la marama feme ba kono feme be utara na bela jili na beja disiga awo nyato alama seli mana se kwa bara de nu ni ngoni ya ka bo kita zonga flefia polisi la awa keratini ni odeu desani parce que ba ko akoni dio ko njate mna ka laje ko munye ni yoro ko fole munye fore de bawle ani munye kansunyata ina fambara kanda dola to muna atete ma munye kilometri bisheki o ka atete mo kane awo Patrick Bako ako sanga ni wati bela jelena ka bo kati yera sura kita ako seli ko mana se ako munye banu ko ni ubetani yero ko fole nuna Patrick Bako oro ko nala sa wuli ka jo aka ke munye ministre mumbe bin wati na aka ka fe jona ali na manye ka damine bawle kata bla munye kita ko nala ko feren dabale ke no chaque pointier ko be saka joy chaque point fla awo de do balamini ka balamini flake awde balamini ko flake wala sa muye mawo be saka lafiya to ko konote ame domina kom bi dugu kono do ngono utorolo no e yaba amale be ne sekan ni balamini nganga bolo ya mali dugu bela abe a sigida be abe Patrick Bako ko sabuga munye kabo kati yera goshi kita ba tu ba kalama mu banni nu uba kalama ko mi sanu barakela ko le ka wuli ka jo fanga ka boni yoro na kosebe sanu barakela wuli ka tanga sigi ko afanga ka boni yoro na kosebe woro konna la sa wakati bela jelena ko mu bamanchu yo ubeta mu daga jugu ninka ataka maw segere ko mu bandu ye wolu bora ko mu bamanchu fene munye dina marfatugu o fene de talen fara fam maw kan watina ni mawte sunoko ko se ga da kojugo kuli ka joka ka jona munye kabo kati kata yera sura munye kita kerengar la munye tukon nambe nanga mabawle tukon na o ka fereke ya suno c'est chaud là-bas c'est très chaud wallahi c'est chaud c'est inquiétant mumo tisaka une semaine ke wallahi ka damne kati kata goshi kai kima baraka jime no atsaka ke Allah c'est ame sanga ni wat atsaka ke c'est affreux fatu kondo so barana anya sama ka bol le confida kono dauda zebe kane ale kalim kala tige bunya abala ya rabbi allah bakhri jamana dugu be allah kan kana sabati dugu abana ami nyona kamana gwani kamana ganda bakhri angata na ya kundo sogono ni watila anti boble na dugu sejete awo malikum tete folo de abada be kumeta boroge shi yon dugu no ngaote bibli ayi bamanchu ban fe abi koron fe abi chamanjela abi fan befe kuma infama parce que bamanchu intellectuel fene be dugu ba ko non ute so ashima wa basigi balia odu fene tabo de la o ka chabi de basigi be hororo malien re bilama mimi basigi fe o man chabli de basigi wallahi sabula chaman tabi soro basigi balia indela ama be kalama nga tali nyefe chaman balo lokoi am fene bina kuma damne momo mena mo fiena mena fengele fiena bi e ba seben kabla mali anwa chama kele mun tuna on fenya jamana nkono kabri 2012 sura sisaka ni bamble kui c'est hautement politique et mingalama hautement médiatique hautement diplomatique afonya fiena bi ebe america nga président ngouin wallahi ani korle Joe Biden ni Donald Trump ebolu fla faranyonga France président Emmanuel Macron eba wole kana farabanawga
pa pagati ngana bo awle ngala mi fina nen galombe yoro e ay sogolo mandi mo wolu fina ga nyami ngoy ka jume nyami e macaroni o faransi o amerique o nge ga problème ni ma de te mejala anti mejalo parce que bi ma ibanto to la do rasuri yere soro na jugoro feno bi ga problème be o de feno be atsega famu yamu na feno fiana bi bamanchi bela delente bamanchi wa dina marfatiki bela delente dina marfatiki wa. Mais moi je parle très sincèrement du citoyen malien en tant que tel. C'est ça. Ni ya fini nango wa fa ko France ne ba fa Amérique kan ngo olu ya akele nun takara chu ankanya bede ibe njabi mai ma shiti siga tawga duchi na ka dudu mbenedu o de jago yake dunan de shiti siga do kan ka bataw ko e wonje mana ko den juku do de ma ayera dama mumbe malikono ah fande ka nyom mine anga golontika dabla nyon ya anga nyon du ya dabla ma ba ga kuma makoy na la min bli nye bete sotama abana o debi nye mali problème be o de ni ya ye ba manchu nu flani al ni ay ko fe mo be boyan ku be na fe no e be ta do bugule soro chekunya ko ni chekunya kan fola ko do kuna ute foi do ala ali ni ya ye jagelea u be bo ka ba fu jagelea de électrique la abada ah bobu ka jamana la ma mali problème o de kana fe nchu an kanya an se ka fe mun kumbe dama denjugu de bien wala bu deme personne ne veut cautionner la vérité ma chite fait tienga fo jamana ma chite bien ne ko ala ka ne kadam ni mente na vostro mena do bi pangi jo kere fa ne te so adunata borata ah jamana ko ni na ya nyami ta ro wara mi mana ma nya ina ya an ma ko an obla an ta wati sira ba gar do bete men ye sebon ye ne bitanai la kalta na le reporter ne bota gela joso ne nya ka sebendi complot contre la transition janfa o de tugutugu be nyona ni wati labana ka nyeshi an ga chamanje faima me kuma mi ngani ta doya isa kaujim le diablotin déchaîné contre Bandao et Mokhtar Wan kuma infama ko isa kaujim kaba ko ma mi ngoni ngemme ka fari fanjugu bela jirlen jirani wati labanu menye an ga chamanje ro fanga nyama bay chogoro banja sarama Bandao anaka ministri nyama Mokhtar Wan fajishamba ako ningwengelera sabla sango ne ma kumbe sangala min to akumi mauda fam bela jirlefe ni isaka ujim ngele ndido kaswa ke aka revolutionnaire abare ale de ma fo ko sungolo ko amena nyina sungolo ko anta nyonge ke bla akotire ale de mo fo ko bena ke maleo ye nyina sungolo o madeli ga sigiminga jamana nkadi ma fede jamana nkadi de yen kunda dala ayitayo pa paga oli ra beche au contraire itaye mi chena ngina mi halakira ngina madeli ko nyoye flo wartara do malo la gasi yar ka to do malo la ko ko sungolo ko fazi semba o malo ra kan action le 19 ijo nga temeni nga barai eta fanwa jamana ngadi kuyi menye gela josoy ako amedore mine ko be angana nyone ke sango ni ngina ni njati do ngemme ka nyongo la fo abe nyongo la fo sabla be kunda me mami ngoni naka sowe yake adaka abi kuma la fam bela jirlefe me ngoni adabarai o yelembe fam be fe na e do fo nyefe ana do fo kofe do bi dala chama mitigala faji samba ako nga ni wati labanu nu ngonna jamana kono do ngemme ku mo hakila mi ngoni nga ode isaka ujim ngoi elena ngani ngoi na jaji nyama jolela sabla abe mimba dala ani mimbi boloda klegono nunu ngemme ka nyongo la fo faji shamba ako odela mingoni ni wati labanu nunu ngoni ni ataka laje fe mingoni MCRP mawi ulu sembo asina o temele ngove semazi be adono tombarka mamba mi fene ulu ya fushika black red faji shamba ako odela ni jigi labango ni mbala ni wati labanu nunu na angana nyonige mingoni anga jamana kunti ka dangai asimwa vice president aso ajigi laba ode kama mengoni anga chamanjoro fanga ere nyema ba chokoroba ja Bandao akoni minga dai adai ni watila abo takanye shoma kosobe ko kabara imbla nasor no koni deselido o kabara imbla ni mama asingo akabla o tembele ngofe mengona nga premier ministre akoko nasor no fene desera o kuma bara mingoni bablo akabla sabla jamana kono do ngacha ma kun sigimbe kamuni mingoni ngono ni maba flanu no ngoni yorola angana nyonige kabi kominde amforanjigi ko wallahi amforanjigi ko ke parce que ale akilne me ataka ko di
Samba ako o de la ni ye nin ko in kɔni ta ka lajɛ an kana ɲɔgɔn musalaka ko in kɔni a gɛlɛyalen don a bɛ gɛlɛya nka ni siga kɔni kɛn bɛ maa kɔni taabolo kɔnɔna ni waati laban ninnu na an kana ɲɔgɔn kɛ kawuji min de don sabula n'a ta sago sɔrɔ ko kɔni na a bɔ burujali ɲɛ dɛ wa a bɛ kuma dabila a bɛ kuma daminɛ dabila cogo fana t'a la nin kɔni sɛbɛn an ye min salo ka bɔ gafeso min na o de ye le reporter lakalitaɲina na gɛlɛya joso ale ka sɛbɛnnen don u ka bibɔli la mun ye waati kɔni a sera dɔgɔna sirifumuso ale b'i bolo kɔrɔta k'a yira ko waati sera ni waati na sa mun ye Hermès Van Cleef an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Maliyaso yɛrɛ kɔni k'ale tun bɛ fɛrɛ la mun ye nɛgɛla o 2017 Maliyaso ko ten ko bamanciw de kama k'ale bolila ka taa a fɔ a ɲɛna ko bi sugu yɛrɛ ka di n don bɛ ta ye abada Momo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn an y'o de fɔ kanubaw ni dɛmɛbaaw ɲɛna n ko siga foyi t'a la mun ye waati kɔni a bɛ k'i tɛ hun ka gɛrɛ kabini waati mun na an b'a fɔ ko sunkalo tɔ ye kalo kelen ka na fɔ k'a tɔ ye tile 15 ka b'o la ka na fɔ k'a tɔ ye dɔgɔkun kelen ka b'o la ka na an cun a yɛrɛ kɔnɔ an bɛ don min na komi bi sunkalo kɔni a ko a nɔgɔyara a ko kɔni a nɔgɔyara mun ye dutigiw ye olu ɲɛsinnen don fɛn min ma nin waati in na e ko ja o tɛ denmisɛnw ka selimafini ko fo ka taa fara mun ye sogo mun o kan ka manger ma seli don maaw ɲɛsinnen don o de ma an bɛ se ka dugawu de kɛ ala k'a koɲɛ bɛɛ lajɛlen ka a nɔgɔya Momo an bɛ yafa deli kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min ye Noura Fm an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen na ko u san bɛɛ samɛ ala k'an ka seliw caya ala ka san wɛrɛ ala k'o yira an na sunkalo caman bɛ masa in bolo an b'a ɲini masa in fɛ a ka sunkalo caman a k'o di an n'an kanubaw n'an dɛmɛbagaw ma Momo n'o bɔra yen an b'a ɲini malidenw fɛ sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na an ka jɛ ka dugawu kɛ jamana in ye o sabu kɛ mun ye Mali ye a mana kɛ togo o togo anw de ta don a ɲɛna wo anw de ta don a tiɲɛna wo malidenw anw tɔgɔ tɛ se ka bɔ a la o de kɔnɔna la sa an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ o don dɛ jamana in a tun bɛ taabolo kɔrɔ min na a tɛ se ka sigi o ma cogo min na anw tɛ se k'a fɔ ko anw bɛ se ka an ɲɛ jɔ an denw na k'a fɔ ko anw kulo de la ko jamana in ko a kɛra tan mun ka gɛlɛn dɛ kabako don dɛ a bilama ko nin ngalomajira ko damanda an sigi bɛ k'o de lajɛ i bɛ nin a longueur de journée i bɛ nin kana wulu ko sara la gɛlɛya ko an ɲinɛ yɛrɛw kɔ sa ça c'est une question d'adaptation i b'i yɛrɛ dege o la de kuma in bɛ mun ɲɛ a la wala a taa ɲɛ koyi Allah maintenant il te faut un climat d'adaptation an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn sɔgɔmada na sa an yɛrɛ ka super patriote Baba Adama Touré an ma ale ye nin waati in i b'a sɔrɔ fana a fana bɛ boliboli la mun ye seliko o gɔngɔn fɛ o kosɛbɛ Bakari to bɛ bɔlɔ la bɔlɔ yɛrɛ fana bɛ to na o kuma yamaruya foyi t'an bolo min bɛ se k'an bila an ka a jira maa la ko sini seli yɛrɛ abada dɛ n'a ye min bɛ tele kan o de don dɛ jamana ka tele a banna o RTM o de ye lakika ye ci cogo tɛ min na ko kalo yɛlɛ nka y'a mɛn Noura de da ko sini seli ye nkalon don dɛ abada a kɛra sini o sinikɛnɛ don i b'a dɔn duguba in bolifɛnw cayara nin waati laban ninnu na acteurs bɛ ten ambiance mais surtout prudence a banna maaw k'u ka seliw kɔni kɛ u ka nisɔndiya n'a muguriw bɛɛ don ɲɔgɔn na nka hakili to ɲɔgɔn na dɛ a banna sira man ɲi jama cayara kow ka ca kosɛbɛ Momo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn Mamadu Adama Mayiga mun ye kumaso kun kalifalen b'ale bolo ni ka fara min ye Bala Sanogo kan an bɛna taa kansa dɔgɔnɔ Sirifumuso ale bolo tun bɛ nɛgɛ karafow la Facebook Mohamɛdi Kulubali n'an bɛɛ lajɛlen kama ko fa an ka nɛgɛjuru sira o de 76 33 43 03 n bɛ segin a kan 76 33 43 03 kuma bana maa fila kun don an bɛ jɛ de la baganjɛ tɛ n'a sɔrɔ n'an donna maa ma gasi la o ka yafa ma bɛɛ ka yafa ma k'an mago to ala k'an ka saliw caya ala k'an ka laɲiniw bɛɛ minɛ ala ka jamana basigi Bakari Tarawele bɛtɛ min ye Musa Sogo ye Banamba Jelikɛ an bɛ foli ta an bɛ foli ani tantoli d'a ma bi ta in kɔni an m'a jigi ta n'a sɔji tɔ ye an yɛrɛ na fɛrɛ kɛ ala ma baasi foyi kɛ ni sini kɔni kɛra seli o kuma sini gafe ko an bɛ jago sabula sɛbɛn kalan ta ten dɔgɔkun bɛɛ ni an talen lafiya la sa awɔ fo lundi prochain lundi Bakari a k'an bɛɛ don a kun wɛrɛ bon an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn an bɛna taa kansa i b'i ka minɛn fara ɲɔgɔn kan an fana na fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka kari sugu min ye dugu kɔnɔna la ka taa ko ɲɛɲini minɛn fara ɲɔgɔn kan